Ana gelasa. Kuma dalin tinana. Kita boleh kana dine. Alo Minata. Somɔgɔw don. Kɔnɔ basi tɛ yen. Wala Minata kɛra fama ye dɛ. Nse. Minata ne yɛrɛ kun bɛ k'i wele ne mɔgɔba de kun b'i la. Awɔ. N k'i wele Lasina ka baarako de la. A tilala kalan na. K'a b'a fɛ ka taa ka papiye déboucher. Ko n ka 2000 d'a ma. Ne ko ne b'i wele hali n'a kɛra 2000 ye ko di yan. N'a d'a ma ka se ka taa ka papiye ninnu déboucher. Awɔ. Waati ka gɛlɛn. Ayiwa an ka to Ala ma. Ala ka bon. N m'an jigi tigɛ Ala la. Halisa Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Inshallah. Aw ye kan sɔn fɔlɔ yan. Kɛnɛba de koyi. Lasina ka baara koyi. Nse Madu. Somɔgɔw don. Ala ka tile hɛrɛ di ma. An bɛna ko dogo la Ala k'a nɔgɔya. Fɛn fɛn Ala fɛ Ala ka diɲɛ Ala ka sini kɛnɛ di ma. Halisa nafolo caman bɛ Ala bolo. Ala k'aw sɔn k'an ta fanga d'aw ma. Ala do bɛɛ. Amina yarabi. Comme donc i tun ye n grand frère ka papier ko fɔ ye. Awɔ. I ye 2000 minɛ. Tibarikala. Barika Ala ye Ala ni ce. Nin diyara ne koyi. Ne bɔra ka n dɔgɔmuso wele. O ko ne ma ko wagati ka gɛlɛn. Mama kana jigin mɔgɔ la sisan koyi. Walayi n den. Sisan ma nɔgɔ yɛrɛ de walayi. Walayi n tɛ jigin mɔgɔ la. N tɛ jigin mɔgɔ la. Dugawu kɛ dɔrɔn. Inshallah. E ye nin wari di ne ma. K'a k'i k'i balimakɛ jigi tugu. K'a k'i k'i sinjiya dugu tugu. Yarabi Ala ka caman bila a nɔ la. Mama nin tɛ foyi ye. Balimaya la kɔni. Balimaya juru gulolen don lawurusi de la. N'i ye fɛn fɛn kɛ Ala b'i sara n'a ye. Walayi n den. N taa baarayɔrɔ la. Ala ka se ni ɲuman ye. Ka segin ni ɲuman ye. Ala ka gɛrɛsɛgɛw fɔ n koyi. Barika Ala ye koyi. Lasina ka papiye déboucher wari sɔrɔ. Ala k'a ka jɔn kalo ne ka kɔrɔ ale kuma bi fo mɔgɔ bɛ ne ɲininka ko ne yɛrɛ ni n ba bɛɛ fila ne wele bɛ mɔlɛ mais an bolo b'an yɛrɛ kɔrɔ an ye mɔgɔkɔrɔba min an bolo b'an yɛrɛ kɔrɔ an hakili b'an yɛrɛ la mama i ɲɛ tɛ kow la e sen fa bɛ se ka bɔ kɛnɛ ma o fɛ mais aw san denmisɛnninw fila aw bolo t'aw yɛrɛ kɔrɔ o la filɛ ni e fa bɛ yan dɛ
ni ni na doro doro kono ka ashugwa mo afo sa ne kulu la sa mama ne na nche mi mo jugute mama aya ka benye foni yana ayine drone na kojugu ne re chenya amisimsi bi songe mini okay mo bibe ne nana na ne ba re yere te mo jugu e du so gon jele no abse ga to ya mama na ya ko lo shi de aya ma mama mama mi nana yi ina be nyoga yami nda ko mo ne ko ne ka ni ko nge do ni ake jele la mama bi ki fe we bisu la ba baby de ngoko na la be yale ngoko ke kana wala sanche go evre ni mi tani mi na ganye do bi tani ni ta indi tare cɛ marché ba tɛ sisan ni marché kelen kelen bɛ sɔrɔ la cɛ o bɛ sɔn ka fisa dɛ. Ouais, maman. Cɛ bɛ bulon kan. Walayi an bɛ k'an débrouiller dɔɔni dɔɔni. Non a jɔ ka fisa. Donc n b'a fɔ ko n bɛna bɔ i ka yɔrɔ la. Ok cɛ walayi i y'a fɔ k'a kɛ. N b'a cɛ. Walayi nin ye teriya yɛrɛ de o an ka cɛ ji sigi an ka baro dɔɔni kɛ. Non cɛ kɔngɔ dɔ bɛ n na n bɛ fɛ ka taa so quoi. Ah ok. Kɔngɔ dɔ bɛ n na ko n bɛna tɛmɛ yan fɛ dɔrɔn ka boli. Ah o kɛlen kɔngɔ ni mɔgɔ tɛ filan ye dɛ. Walayi cɛ n ka cɛ. Ok n y'a faamuya. N bɛna bɔ. Inshallah an b'a kɛ kɔfɛ. Non cɛ bese ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi walayi ne bɛ dugawu kɛ su ni tile ala ka barika don an ka teriya nin na walayi ala kana nafɛn foyi de don an ni ɲɔgɔn cɛ walayi ne mana taa diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ bese bɛ ne yɔrɔ ɲini nin ye teriya yɛrɛ de ye tan tɔ. Jalo. Denmuso kɔni nana i ka kuma bɛ fo ka ban i b'a dɔn ne den filɛ n'a ye koko kɛ so in kɔnɔ o de ka kan n'a ye koko kɛ o de fana ka ɲi a y'i ka kuma fɔ i kɔni i b'i ka so i bisimila mais fɛn kelen i jija i kana kɛ maalankolon ye dɛ i diya ye dɛ i y'a mɛn. Mama n y'a mɛn ni ala sɔnna ma mɔgɔ min y'i ta k'i ladon mɔgɔ kan man ka ko ma fitiri wale dɔw fana bɛ yen kɛ i b'u ta k'u ladon ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye u bɛ tila ka ko wɛrɛ de k'i la mais n'i kɛra ma ɲɛnama a bɛ diya ye parce que den in filɛ nin a fa ka ko bɛnnen don anw fila de ma ne na ale bon n'ale ye koko kɛ a ka d'a fa ye n'a ye diɲɛ koko kɛ du in kɔnɔ a bɛnnen don n'o kɛ a bɛ diya ye y'a mɛn o sɔn i n'an bɛ ko i bisimila an ka so an bɛɛ jɛ de don y'a mɛn i tɛ dunan yɛrɛ ok merci n bɛna n sigi couleur kɔnɔ d'accord d'accord ok k'an bɛn denkɛ yɛrɛ ye denkɛ ɲuman ye koyi a ka ɲi a bɛ ɲɛ inchallah ala k'a to a kana na ko lankolon kɛ a banna n'a ma
ko lankolon kɛ o kɔni o bɛ diya ne ye sa den ɲuman ko yɛrɛ banna ye a kɔni sumalen don fɔlɔ hadamaden ko mɔgɔ tɛ dɔn ka ban mɔgɔ tɛ tanu ne kɔni t'a dɔn mɛ a bɔlen don den ladamulen fɛ ni papa nana an yɛrɛ b'a kuma tɔ bɛɛ i jɔ ne yɛrɛ ka bɔ n kan ka taa yɛrɛ na n ka taa yen fɔlɔ. Mon cœur. Ne bɛ k'i ɲini kɛnɛma jɛ i bɛ salon kɔnɔ yan. Wallahi, Ça va? wallahi. Ko tɛ se ka. Badalo. Wallahi, dama kiyende. A diyara. Alhamdulillah. Ne film bɛ na sa. Wallahi, ala programme le sian trambo bi. Ko ya. E nana mun di ne ma? Na fe na de surprise do li. Ai. Kata. E ma i ka di ne ya. Wallahi. Ɲɛna fini kun ye. Ah. Mais mon cœur ko ne dɔ de bɛ yen. Ne b'a dɔn i tɛ ban. Ale kɔni fɛ kɔni dala kɔni tɛ waati bɛɛ. Mais ne tɛ dɛ. Sira de nana n'a ye. An denmusonin kɛ. Sira. Mami. A nana mun di? A nana n'a terikɛ dɔ de ye dɛ. K'a y'a tɔmɔ kare kɔnɔ k'a hinɛba de b'a la. A nana n'a ye bon ne yɛrɛ fitinin a hinɛ ye ne minɛ. A bɔlen don mɔgɔ ɲɛnamaba de fɛ a tɔgɔ ko Papu. Ne fana y'a minɛ ka tuya ne ko parce que ne cɛ yɛrɛ mɔgɔ min a bɛ hinɛ a bɛ makari n k'a tɛna n'a kɛ ne ko mɛ a ka jɔ n'i nana n b'a ɲɛf'i ɲɛna fɔlɔ parce que ne mana ale minɛ cogo o cogo ne fana tɛ se ka bɔ e kɔ kan dɛ. Tiɲɛ le o de. Ele ye n furukɛ de ye o de tɛ. D'accord. Il n'y a pas de problème. Ile diyanan ko ani ne diyanan ko sira diyanan ko b'a la o kan o tɛ kɛ diyanan ko saba le de. Ne y'o fɔ e mɛ ne cɛ ka di ne sa ne b'a dɔn ne cɛ t'a fɔ ne t'a la walayi o tɛ problème fosi de. a banna na ka tila ka jini ɲini k'i sen ko n'ala gisɔ o tɛ yan k'i sen ko k'i farini digi inshallah mɛ b'a dɔn mun yɛrɛ don a fila de don o tɛ ne yɛrɛ balimaya o y'a bannen se ka ni mɛ mɔgɔ ne kɛ m'o f'a ɲɛna yɛ voilà n b'a fɛ k'o to surprise la il y a pas de problème n'a kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye o t'an kɛlen ka denkɛ sɔrɔ an bolo o le kɔni ye fewu ça c'est denmusonin kelen min o ya n'an ka denkɛnin kelen sɔrɔ k'a la o kan a ma ban a ban c'est ça n'o tɛ e b'a dɔn den musomanin bɛ taa cɛ la la dɛ a man wallahi ni nin tora ne kɔrɔ ni nin ye muso furu a ma ban ni ma den sɔrɔ a o wɛrɛ kɛ i biramuso de o wɛrɛ kɛ ne biramuso de a ma ban c'est fini mɛ ne cɛ ka di ne ne cɛ yɛrɛ de faamuyalen don diɲɛ tɛ mɔgɔ de la ala gbɛlɛli yɛrɛ ma o ye tiɲɛ c'est ça mais ne ka ɲi famille kɔnɔ toute famille ni i den ni muso don kelen ni ka bɔ kelen de problème t'o rɔ a bɛ turu ɲɔgɔn na ka yɛlɛ ɲɔgɔn na o de ka ɲi mais n'a fɔra ko waati bɛɛ ile ba don denbayatigi denbayatigi kɔni an bɛɛ kɛ kelen de bi tun c'est très simple o le ɲɔgɔn si tɛ sinon la vie c'est très simple mais cɛ dɔw tɛ nin dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ mali de don an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ vraiment i papa ni diyara ne ye sa i jɔ ne bɛ t'i ka dumuni ko ɲɛnabɔ ni dumuni i dumuni de ka di yɛrɛ n'o de dilan i fana ka tila ka n ka karo di aw bɛɛ Lagare. Kan mo. Tibezi chindo de Papu ako e manya sɔrɔ. Papu wa. Dolo ne butula dugu kɔnɔ kana. Ne nana Papu mɛrimɛrilen sɔrɔ kɛrɛfɛ ko a fa y'a gɛn. Ko ne yɛrɛ kun taara yɛrɛ ka kuma cɛkɔrɔba fɛ mɛ a ma sɔn ka ne lamɛn a dɔn yan. Mais ne y'a kuma mɛn ne tun ma ko in ta ni seere yɛrɛ de ne y'a kuma mɛn k'a fa gɛn mais tiɲɛ n'o tiɲɛ tɛ ne tun ma se k'o dɔn ka ɲɛ. Tiɲɛ de dun no de Papu fa y'a gɛn bari ne yɛrɛ butula dugu kɔnɔ a don ne nana Papu sɔrɔ kɔkɔ kɛrɛfɛ bon a ye kuma ɲɛfɔ ne yɛrɛ taara cɛkɔrɔba fɛ yen mais a diminen kun don a ma sɔn ka ne lamɛn yɛrɛ mais i b'a dɔn yɔrɔ min yɛrɛ nalen don ka ne jɔrɔ bi yan ne de ye
dɔ ye tiktok sanfɛ k'u y'a faga yɔrɔ dɔ la est ce que papu tɛ bɛn sa papu ne y'a ye dɛ ne y'a capture kɛ bɛnsi n ka téléphone na mais a kɛra fɛngɛ dɔ de ye téléphone kɔnɔ mais ne kɔni ye min ye bɛnsi o ye papu ye dɛ mais c'est papu ba bɛ nin kalama ce ne sais pas ne ma ni papu ba bɛ nin kalama a ba ta kalama de bari ko ba in bɛ k'a ɲini cogo sugu bɛɛ de la ba in t'a kalama papu fa yɛrɛ fɛnɛ ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ i den kɛ nin cogoya la kun na quoi papu fa tigɛ mɔgɔ yɛrɛ lamɛn papu ka nin ko in na yɛrɛ i den mana tiɲɛni kɛ cogo o cogo mais k'a fɛnɛ labila kare kɔnɔ a bɛ tiɲɛ ka tɛmɛ n tɔ de kan wa a bɛ tiɲɛ trop fagaliko min yɛrɛ fɔlen dɔ de bɛnsi an b'o yɔrɔ de la fɔlɔ o ka gɛlɛn ni a tiɲɛni yɛrɛ ye n ko ne y'a ye tiktok kan papu de don ok bɛnsi ne bɛ taa n bɛ t'u ka famille la n bɛ taa a ka musokɔrɔba fɛ yen i y'a mɛn bon o fɛnɛ kɔni ka ɲi sinon fa in kɔni fa in tɛ ka mɔgɔ si de lamɛn n'i taara kuma ba fɛ a dɔw la ɲɛ bɛ sɔrɔ a la quoi ok n bɛ taa ɲɛfɔ a ba ye k'an bɛn Allo? Que no. E kana soma no? No, ka fi ko 20 millions ta soro. Ambe kada wala. Ni 40 millions mom li ko ni o kay. Wala. A fe te kam ko maya. Ok, mbayete mi nos la woro fe. Awa. Mais tu me donnes la robe pour que tu aies bien à fait, hein? D'accord. Ah ouais, là, mais. Bah, bien à fait. D'accord. C'est tout ça, quand tu es à l'été. Eh, la veille? Ça va? Ça va. Ok. Bon. Allez, viens, quand. Elle va demander pas pour moi. Oh, papa, il dit papa. Non. Tu kana so akongo go? Como? Itu la parme. Bana kai de. Como vai sangat ne ma? Apa kana urle ta kadi wage? Kana urle ta? Boy frère wali njuruti ne. Ini kile mi wuru papa. Anda ta sa uti problem ni. Papa. Comme papa sigin be. Ne tun bɛ fɛ ka fɛn na sɔn bɛ bɔ ka taa yala pour que hakili bɛ se ka lafiya dɔɔni problème foyi tɛ o de o de mana diya a ye taa ye pour que parce que ne yɛrɛ ka ɲɛ ɲamɛ kan Mama Smaleli, ahun ta hande. Wala papa dumuni ne ɲɛ shura cɛ in kan a misimisiri dɔrɔn na quoi C'est ça? mɔgɔ ɲɛnɛma ba de don Mama Smaleli yɛrɛ hali ba ila lo kɔrɔ ka fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama de. Problème foyi tɛ o de. I b'a fɔ mana ka depo kɛ ne kun Ko tu problème men kala mumli do me waya do kadibaran to be ma ko ni kadibaran woro donc après do tadi bawde papa donc ni boda après de respect kan ni mo pour que ayo kala consommation ni ko kana so ko adi bani ma woro do de
papa i bɛ nin dɔn ne yɛrɛ bɛ siran cogoya min na voilà parce que so ma ɲi ten y'a kɛ don doni c'est ça parce que a ɲamu kan nin ile bɛra kɛ ne denmuso di ale bɛra kɛ ne denkɛ di papa i y'a fara an kan c'est ça o le ne ko a ma k'a ka na an ka so ale ye fɛn bɛɛ k'an ka du kɔnɔ n ko de ka ɲi a kunkolo kuma sɔn mɛ a bɛ k'a faamu dɔɔnin parce que ile dun ma ne ɲɛ donc fɛn fɛn bɛra di i den ye a di i muso ye o kan ka di ye voilà parce que ile dun ma ne ɲɛ i na duma ɲɛ problème foyi tɛ problème foyi tɛ c'est ça e dɔ filɛ foyi tɛ voilà caman bɔ de bɛ bɔ susi la ni mago bɛ fɛn o fɛn na kana mɔn ne bila a bɛɛ de bɛ ɲɛnɛbaya min kana to ten to b'i bali di suma man ne faw ye ani yɛrɛ ne ka lamɛnni a k'u bɛɛ ka i b'a dɔn ha aw ka yan yɔrɔ ka ɲi awɔ yan ye meriya ye yan ka ekɔlisoba ye an bɛ to ka basigati kɛ yan yɔrɔ na ne je bɛna fiɲɛ minɛ fɛn bɛɛ an ka mun yan Tile. Nse. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Sigi b'an fɛ. Tani Jɛnɛ ça va? Ça va, i yɛrɛ Somɔgɔw don. Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Si. Aw bɛ yan? Tani Jɛnɛ. Naamu. Ɔ papa ko bɛ cogo di? Ɲɛ ma sɔrɔ a ma? Ɲɛ foyi de ma sɔrɔ a la. Cɛkɔrɔba dɔ b'an ka sigida in na. Ne sɔrɔ ma n ko kana kuma n'a fa ye. Awɔ. A fa ko ne ma ko n'o sera yan nɔ k'ale bɛ marifa ci o la. K'a bɛ marifa ci o la? Gɛlɛyara ka s'o bɛɛ ma. Tani Jɛnɛ i b'a dɔn ne su dɔ han ne de tora tiktok digi la wa. Ne bɔra su dɔ kan. Tani Jɛnɛ i bɛ ka kɛ min ye ne ma ko ye sa lamɛn. Ne tora tiktok digi la ne bɔra su min kan. Tani Jɛnɛ a ko ne ka fini ni papu t'a bɛɛ de kɛ. Sabali ayi kana na ka tension wuli. Tani Jɛnɛ ne ma fɔ ko papu dɔ hakili sigi sa. Sabali sala kama den kelen de bɛ ne bolo.
Tan jine ni na ta ne ma fo ko do sa. Kasia. No. Depuis un fou kan ni fe. Ndela ka ko bitala wa. Bitaw ya. Bini ni ngade ndela ka ko bitala wa. Aish. Ndela ki soso wa. Ayo make fo. Ndela ki dusuka si che ani musu ya la wa. Amake ni be ko mu isa. Mi baraji ni wa. Ko muso ka da che ka yela sa fe mi baraji ni wa. No mo ni be kala. Una ben defa. Iden me. Papu. Ko papu shure yera.